Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye utukalo tile 7 san 2026 fara ni ma fili bi kun ye Côte d'Ivoire ka yɛlɛma hɔrɔnya ye dɛ. Ala n kun ɲɛ b'u la minɛ u ye défilé kɛ k'u ka minɛnsɔrɔsi minɛnw caman b'a labɔ. An b'a fɔ Ivoirien ɲɛna sa ko Ala ka san caman yira anw n'u bɛɛ lajɛlen na k'u bonne fête d'indépendance. Bamako yan kapu ale ni BTD olu jaabi bɔra fala ye. Maa mun ka kuru cayara sa o ye 17 buruburu 21 ani 18 buruburu 12 o de kɛra moyenne la belebelebaw ye BT ale ni kapu la min ye kapu yɛrɛ ye. Ale tubabukan ye certificat d'aptitude professionnelle bololabaara kalan bɛ kɛ kalanso minnu kɔnɔna na cɛmancɛ kalanso minnu kɔnɔna na olu kalankuncɛ ta ko fɔlɔ o de ye kapu ye. N'o bɔra yen sa filanan in n'a bɛ fɔ ma ko belebele technicien halisa u bɛɛ lajɛlen fana ye bololabaara kalanso kɔnɔna ye a bɛ fɔ ale ma BT1 ni BTD olu bɛɛ lajɛlen jaabi bɔra bi jumadonya in na denmisɛnw kɔni u taara ka t'u ka jaabiw lajɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ kɔni ko min ye 100 sirada la 61 buruburu 70 o kɔni sɔrɔla fɔlɔ la filanan ta ye sa 54 buruburu 48 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko faranga min yira la sa 100 sirada la o ye 6 buruburu 91 ye denmisɛnnin caman olu ye se sɔrɔ ɲina kalanko ta na sira la min ye kangabakaw fɛ ye yaasa école karamɔgɔw yɛrɛ ka se ka dɔ dɔn ka dɔ fara u ka dɔnta ka fala ye ngilɛ kalanni ko ta na sira fɛ sa u y'o baara sigi min ye préfet ka danga ye n'o ye Dirisa Konare ye ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo kunna siniko kalanso deuxième cycle C kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna ye sa école karamɔgɔw dɔnna fara u yɛrɛ ka dɔnni kan yanni kalanta cɛ wa min y'a yirala sa k'a fɔ ko kalan bɛ tali kɛ min na sa o ye commune min bɛ n'a fɔ ma ko Bɛnkadi olu de bɛna kalan bɛna kɛ école karamɔgɔw de kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sangaw fɛ olu ka policier directeur régional kura fala ye ale ye baara ta baara ta ye hukumu kɔnɔna na sa min ye contrôleur général de police Pangasɛn Munkoro ye ale taara bɔ an ka maire ye n'o ye an ka Félicité Jara ye fala ye san ale maire ye ale ye a taara bɔ ale ye ka na f'a ɲɛna sa ale de kɔni san kuru kara bɛɛ lajɛlen bi o polisi direction régionale kura a b'ale de bolo Pangasɛn Munkoro an b'a fɔ sa ko Ala ka baara ye Ala k'a ɲɛ a bolo ani sangaw Ala ka u bɛn sigi la maɲinakaw olu y'a yira sa k'a fɔ nin waati kɔni na falaw fana ka sogo sɔngɔ yɛlɛla dɛ n'o y'a sɔrɔ sogo koloma tun ye 500 ye ka taa se 600 ma bi 100 nana fara k'a kɛra 700 ye min ye sogo buma n'o tun bɛ sɔrɔ 550 la o fana 100 fana nana fara o kan nin faranga in a dan tɛ sogo dɔrɔn ma u y'a yira sa ko cɛncɛn min ye camion an b'a fɔ ma ko siwuru n'o tun ye 50 ye o kɛra 52 ye bi na maɲinakaw fɛ u y'a yira sa ko kalo kelen kɔnɔna na nin yɛlɛma in de kɛra fala ye halisa an b'a ɲini an balimaw n'an sinjiw n'an limanaw fɛ Mali fan 14 bɛ fɛ kɛlɛ min bɛ senna bi u k'u hakili to denmisɛnninw na Gawokaw fɛ yen funangɛni dɔ de filɛ nin ye maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila degun yɛrɛ kama u bolila min ɲɛ fala ye denmisɛnnin fitinin taara ka taa grenade de ta grenade ale y'o min ta dɛ o de yɛrɛ kɛra ka to ale bolo nata o kɛrɛfɛla la waleya in kɔni cɛ juguyara kosɛbɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa u y'a ye k'a fɔ ko funangɛni n'o ye denmisɛnnin fitinin ye a joginna fo k'a sɛbɛkɔrɔ jogi u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Ala y'a ka kalifa minɛ Ala ye a ka janajaw kɛra o nɔgɔnni fɛ segukaw fana fɛ yen fala ye musow olu ye wotoro de ta k'u bɛ taa sangafo la Saro musow Segu mara kɔnɔna na sa o sigiɲɔgɔn dɔw olu kɔni ka maa fila cɛ 2 olu fatura Bamajɔni wale kɛbaw fɛ olu fana taatɔ sa o wotoro kɔnɔ fala ye o nana yɛlɛ dugujukɔrɔmugu ka k'olu bɛɛ lajɛlen fa muso 10 o la sa min ye Segu yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu n'a cɛkun dugu n'a bolomada duguw ye olu b'a ɲini bi fanga ɲɛmaw fɛ fala ye u bɛ baara min na Segu kɔnɔna na Masina kɔnɔna na u ka dɔ fara a kan hali bi dugu caman bɛ yen bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ka taa kɛ yaasa u fana bɛ se ka lafiya cogo min na n'o tɛ ninnu tun taatɔ sangafo la olu yɛrɛ kɛra fure ye
ka se ka ndamanda kɛlɛli sigi sen kan i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na Mali ni Senegali u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye wɔlɔfɔw ka wolomasiri tɔgɔ ye wulikajɔ kɛ Saraya ale kɔnɔna na u ka peloton bɛ n'a fɔ ma ko Gariside ale ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra Medina Bafekaw olu fɛ yen falen min danga o fanfɛla la fala ye dugu min bɛ yen n'o bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Fadugu ye Fadugu kɔnɔna na sa k'u ye maa 79 u ye tɛgɛ sigi olu de kan muso ye 25 ye maa minɛnenw na sa jamana caman ka jamanadenw b'a la Maliyɛnw olu ka ca Guinéenw b'a la Burkinabéw wa Senegalikaw u yɛrɛ bɛ a la koyi maa minɛnen ninnu ma da olu ma koyi moto 15 u y'o minɛ min ye groupe électrogène 37 moto pompe 11 min ye marteau min bɛ dugukolo yɛrɛ ɲɔɲɔ sa ka se ka sanu bɔ n'a fɔ ma ko marteau piqueur fala ye o 28 panneau solaire 15 wala in k'a bɛ tali kɛ sa Mali wolomasiri tabaw ni Senegalitaw ka bolo ni ɲɔgɔn ma ndamandaw kɛlɛli kuma tɛ nin kun ye ndamanda min ye a yamaruyalen tɛ a kɔlɔlɔ bɛ ka juguya ba in ma kosɛbɛ kuma tɛ ba in faamɛ i y'a ye o don ko faleyakaw ji bɛ ka taa n'olu ye wa nin gɛlɛya n'a ɲɔgɔnnaw olu de don Yorosokaw fɛ yen ko ka wulikajɔ kɛ sa boloci bɛɛ lajɛlen bolo ka ci fala ye min ye o wulikajɔ bɛ senna Yorosokaw fɛ yen kibaruya kɔni dira kununko alamisa k'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i ka maa labɛn yaasa u bɛ se ka boloci kɛ cogo min boloci min na kɛ cogo di banaw fɛn fɛn bɛ yen sa i n'a fɔ ɲɔni bana ka taa se polio ma ale ni sɔgɔsɔgɔninjɛ fala ye ko maa ma bɔ maa la koyi zen ta k'a fɔ ko denmisɛnnin san kalo 3 ka taa se san kalo 39 ma o t'a la dɛ hali 11 grandes personnes laada ye k'an hali an baliku yɛrɛ b'a la fala ye personnes âgées fana b'a la han ko bɛɛ bolo kan ka ci sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye Human Rights Watch ale ye sɛbɛnbɔ bi fala ye Bataki Jamba k'a yira sa k'a fɔ ko journaliste Sayana Takiyu ko ale min minɛna k'a kiiri ko k'a bila kaso la ko an ka jɛ kiiri kɔ han Human Rights Watch mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko ɲaŋini min taara ka ɲɛsin Sayana ma k'a kun tɛ ko sabula k'a y'a ka kuntilenna n'a ka hakilina de fɔ ko wa u ka sɛbɛn in kɔnɔna ko b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ u ye sariya min ta ka Sayana kiiri nin ye ko ka o kiiri yɛrɛ jateminɛ kunnafonidilaw ka ko ka koyi kuma tɛ a bɛ fɔ ma ko cybercriminalité ko ani kunnafonidilaw ka baara ko k'a jateminɛ kosɛbɛ olu ka hakili jagabɔ la an bɛ taa Kelakaw fɛ yen min ye Samaya Malamine fala ye a kun ye layidu ta Kelakaw ye kalo tile 5 n'o kun ye kunnasiniko ye Kelakaw ka jibondo dayɛlɛli baara kɛra nakɔmusow olu ye ji sɔrɔ duguladenw ye ji sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko ka Samaya Malamine fo Samaya min bɛ Mali ale ni Laginɛ dancɛ la Samaya Malamine Ture ka jaw an ka jɛ ka olu filɛ Kasangani bi araba ye n'o bɛnna utikalo tile 5 ma san 2026 an kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dugu min bɛ ne bɛ wele ko Kela Kangaba mara la an kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko Kasangani bi araba ye Samaya Malamine Ture ko Kelakaw kɛlen don ka boyanmasegin foli ta ka ɲɛsin a ma Kasangani a ye château min sen ka di Kelakaw ma an kun bɔra ka kuma o kan aw yɛrɛ bɛ Samaya délégation na Samaya Malamine Ture a kun tɛ kɛnɛ kɔnɔ ma kun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa place la nin kɛnɛ in kan aw yɛrɛ bɛ o délégation natɔ la ye Samaya délégation de maa mun taara Samaya Malamine ɲɔgɔrɔ bila nin kɛnɛ in kan Kelakaw fɛ yen nin y'u ka délégation natɔ de Samaya Malamine Ture a ye maa mun bila place la ka na a ye maa mun ci ka na a place la nin waleɲuman dɔ kɛnɛ in kan nin y'u ka délégation natɔ de ka bɔ Samaya Malamine Ture a yɛrɛ ma ye kɛnɛ sɔrɔ a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa a yɛrɛ tɔgɔ la o dɔ ye Samaya Malamine Ture ka conseil spécial ye n'o dɔ ye Muci ye ani Lasi ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ
ani samaya cɛkɔrɔba dɔw kan o dɔ ye maraka moribo ye wa ma bi mamare ka foli di ma jabate musulu mamare ka foli di ma kwete musulu de ka foli di ma moribo jawara de ka foli di ma ima ke hasri di ma senya kunani itu berake hasri nya kunani ba jela ba mo ko ma ta ko ma kunya kunani hasriya na yi jita e ka korosi mo kete mo ahirate ko fi tere ida samalo donc kasha di ma que la duti toro kasha di ma que la mairie toro kasha di ma que la musulu toro kasha di ma Kusipa ton toro, kasha di ma yoro ton toro, kasha di ma elhaji tanamari jabate toro, ikanna ko daele, mika usori wali. Ka folita kadi muribu jawarama, ka folita kadi lanse jawarama, samaya dugutiki ka folita ma. Ka folita kadi dibilama, ka folita kadi sukolonfinama, ka folita kadi mantenanama, ka folita kadi masran siliki koma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Moyen-Orient kibaruyaw la fala yi Israel ale kɔni bɛ ka gosili ta ka ɲɛsin Gaza ma waati min na sa n'a fɔra sa ko Hamas maaw ko olu ka marifa bila pewu min ye yɛlɛma bɛ se ka don kow la cogo min na o ma se ka sen sɔrɔ hali bi kalo tɛmɛnen a yirala sa ka fɔ ko min ye wulikajɔ kɔni barika bonyana Amerikaw y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli ni kɔlɔsili ka ɲɛsin visa dili ma fala yi bɔlɔlɔ sira fɛ fana ko bɛna gɛrɛntɛ ta ka don ye ko kɛrɛnkɛrɛn tɛ kunnafonidilaw olu minnu bɛ visa ɲini ka taa u fɛ ko yaasa min ye a ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye Washington ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wolomasi tabɔ ka baara la kibakaw fɛ yen fala ye sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na sa min ye kiba yɛrɛ ye a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Ceuta ale ko in halisa a bɛ sen na min ye Espagnekaw ye olu y'a yira sa ko maa 70,000 ani 500 ɲɔgɔn ko k'o de kɔni gɛnna ka bɔ jamana in kɔnɔna na ka taa Maroc yan fan fɛ min ye Maroc jamanadenw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko maa kun ma to ko in na nka gɛlɛya nana ye baara in na kosɛbɛ sabula Marocaw ye fɛn fɛn fɔ min ye Espagnolw ye gɛrɛntɛ talen ka ɲɛsin ma Union européenne fɛ k'u b'u ka daw tugu k'u bɔ Schengen na fala ye olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini sa ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲini k'u wɔgɔbɛ k'u bɔ ba 10 ani 73 ani maa 500 ɲɔgɔn ko u sera ka u tɛgɛ dɔ ka k'olu lasegin Marocaw fɛ yen Ebola ale ni RD Congo kɔnɔna na min ye 3,748 ye
ko abo o mɔgɔ de la bi maa 1657 ani 57 o de fatura ko in ale senfɛ lakana sa ko ka se ka o sinsin hali bi amerikɛnw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna wulikajɔ kɛ sa yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na a kana walankata ka taa olu ka dɛmɛ bɛ kɛ olu ka baara bɛ kɛ jamana minnu kɔnɔna na o la sa min ye wɔlɔfɔw fɛ ye bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na sa olu ka musow ka se k'olu senkɔrɔma dondo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jɛlenya ni baaraw ma sa u y'a yira sa ko bɛna musaka ɲini ka di senegali musow ma kuma tɛ baara minnu bɛ bi n'olu bolo dalen n'u bolo olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na k'a kun fɔlɔ kɔni bɛna na dayɛlɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw utukalo tile 11 ko a na baaraw na daminɛ o kɛlen o hukumu kɔnɔna na sɔrɔko ta na sira fɛ hali bi alizerikaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛna na izini dɔ bɛna sigi sen kan u fɛ yen izini min kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o o bɛna na min ye plaquette olu dilanni kɛ min b'a to sa dɔ bɛ bɔ u ka degun na hali bi sabula u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn b'u ka jamana kɔnɔ lakɔlɔsibaliya ale ni yɛrɛmabila olu bɛ a la Algérie y'a yira fana k'a fɔ sa k'a bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa maa o maa bɛ yen bi n'o kɔni bɛ olu ni u ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ko na olu la kɔlɔsi ko ye ko sabula Maroc ko in ko a kɔlɔlɔntan tɛ Algérie yɛrɛ jamana ma kiiriko ta na sira fɛ min ye Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen olu ye u ka sɔrɔdasi 3 kɔni ɲangi fala ye sabula ko dungo juguya ni yuruguyurugu o senfɛ min ye Côte d'Ivoire kaw ye u yɛrɛ ka sanyɛlɛma n'o y'u ka jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o tali san 66 tun ye bi ye o seli ɲɛnɛmayara sa Côte d'Ivoire kɔnɔna na min ye Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ k'an kana yɛrɛ Dramane fara a tɔgɔ ka yɛrɛ fala ye k'an ka kɛ Alassane Ouattara ye o la sa ale kɔni ye welelema da kɛ sa maaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na Côte d'Ivoire ka taga ɲɛ ni Côte d'Ivoire ka yiriwa baaraw a y'i da don o la halisa Afrique du Sud kaw fɛ yen fala ye sanu fini dilayɔrɔ minnu bɛ yen u ka jamana kɔnɔna na n'o bolofara ye Newcastle kaw ye olu ko k'u na usines datugu sabula min ye Afrique du Sud ye olu ɲɛrakira ka da jamanadenw kan olu tun t'a fɛ ka maa wɛrɛ y'u ka jamana kɔnɔ o kɔlɔlɔntan tɛ bi wa o kɔlɔlɔ fana wulilen don bi usines ninnu tun bɛ maa caman de ta ka baara kɛ n'o ye olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ye baara bila pewu sabula u gɛnna ka bɔ jamana in yɛrɛ kɔnɔna na Mali premier ministre ale ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ale ka san 5 sɔrɔli ma baara minnu kɛra sanuko ta na sira fɛ min ye tɔnɔ min sɔrɔla sanu na miliyari 760 wolomasiri tabaw ka baara musaka min fana sira ka di dugudenw ma sanuko ta na sira fɛ min ye kilomɛtiri minnu kan ka baara minnu kan ka sigi sen kan minɛn minnu kan ka san Abdoulaye Mayiga y'i da don nin bɛɛ la Mali ani Algérie cɛ kuma fana u y'a yira sa k'a fɔ ko premier ministre ko a da donna o la ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na UNICEF ale ni an ka jamana ministre bɛ jamana cɛsirilen bɔ kunna Abdoulaye Diop fala ye olu ye ɲɔgɔn ye sabula kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Abdoulaye Diop ye utukalo tile 6 Nigeria kaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ sa ko min ye Mauritanie ale ni jamana wɛrɛw olu ka lasigiden kuraw PAM UNICEF tɔgɔ la Mali la sa olu y'o dantigɛli baaraw kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ale ɲɛna o la an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na Côte d'Ivoire ka yɛrɛma hɔrɔnya ko in fala ye min y'u ka jamanakuntigi ye a ye laseli kɛ télévision soba la kunungo sɔrɔko ta na sira fɛ yɛlɛma minnu bɛna kɛ ani sanji ye degun min se Côte d'Ivoire ma Alassane Dramane a da donna nin bɛɛ la laginɛkaw fɛ yen tɛgɛ nɔ bilara sɛbɛnna tɛgɛ min bɛna to sa min ye laginɛkaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o tali an'u ka sanukow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o sen kan ka bɛn ni san 2040 san ye o baaraw olu sigira sen kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye laginɛkaw olu fɛ ye fala ye nansara jamanaw ka sa min ye Vladimir Poutine ye ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Mohamed Yamed Aliana ye n'o ye n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sabula bi olu ye Émirats maaw ye olu b'a fɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ Ukraine ko la fala yaasa min ye Irisi ye a ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na ka se k'i ɲɛsin a ka baaraw ma min bɛna to olu bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Ukraine ni États-Unis min ye États-Unis kaw ye u y'a yira sa Kiev kaw la k'a yira sa k'a fɔ k'u sigilen don ka fɛn minnu kɔnɔ fɛɛrɛ minnu sɔrɔ lakanako ta na sira la fala ye olu tɛna se ka o minɛnw d'u ma tuguni nin bɛ dan sigi min ye kɔkan kibaruyaw la an bɛ segin ka na so sisan farikolo ɲɛnajɛ k'o kɛ k'an ka kumaw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ yen fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara
a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Duniya Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Min ye biennale min sigira farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ sa a baaraw daminɛna bi kɛnɛ kurumo karili la sa premier ministre ale tun bɛ laseliw kɛra min ye baara in ye sa marabolo olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa n'o ye an ka marabolo 19 ye ka na fara Bamako kan baara in bɛ daminɛ bi utukalo tile 7 ka taa kuncɛ min ye utukalo tile 16 farikolo ɲɛnajɛ taabolo 5 u bɛna o de sinsin an ka jamana kɔnɔ baarita bɛ a la senba piripiri n'an b'a fɔ ma athlétisme o bɛ a la fala ye min ye senandolata b'a la bololadolata basket o b'a la ka taa se jeu d'échec ma n'o y'a sɔrɔ sa Orange Mali ni saniya ni fɛnw ye dɔ di fala ye bi min ye PMI Mali ye ale fana ye $50,000 di han jamanakuntigi ale y'i tɛgɛ fa misiw la ka d'u ma ko yaasa denmisɛnw ka tulon a bɛ se ka ja u bolo cogo min na baara kurumu karili kɛnɛ ka sa jamanakuntigi tɔgɔla premier ministre kɔni y'a ɲini sifinw fɛ ɲɔgɔndan sanuma ɲɔgɔndan min b'a to sa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cɛfɔ ni kamɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na k'u ka baara kɛ ten n'Ala sɔnna ma sini an na o jaw yira aw la Kɔdiwarikaw fɛ yen bololandolati bɛ sen n'a ye fala ye cɛmanninw ni musomanninw an ka musomanninw kɔni kabini a daminɛna fala ye olu kɔni tɛ ka tɔ to maaw la ye dɛ kunungo min ye an ka basketikɛla musomanw cɛmanw ye sa kɛ cɛmanw olu ye tulon daminɛ cogo min na u bɛ ka taa n'a ye o cogo la kunungo u ye 100 don u ni dugu tɔgɔ ye di u ni Benin don wa Benin ɔhɔ musow fana olu fana y'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ koyi 124 ka taa Mali kanu na Benin ka taa ale juguya la baara ninnu bɛ ka kɛ Treichvillekaw fɛ yen nin waati na min ye cɛlakaw fana fɛ yen Mohamed Keita ale kuru 28 don ale y'an ka pivot ye min ye Karim Jalo ye ale fana ye kuru 14 don Usman Bagayogo ka taa se Nci Ibrahim ninnu ma olu bɛɛ lajɛlen ye u wasa don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni Gabon tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye cɛmanw ye fala ye olu ye 113 27 o kɛra Gabon ta ye an ka maaw bɛ ka 100 don ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kan ye farikolo ɲɛnajɛ ka ko kuncɛ halisa fala ye Kucalakaw fɛ arbitre kalansen sigira sen kan Kucalakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye arbitre fana bɛ se ka kalan cogo min na maa 30 ɲɔgɔn ko o taara sa kalan bɛ ka k'olu kunna arbitriya la yaasa farikolo ɲɛnajɛ arbitriya n'o ye silandolatan ye u bɛ se k'o kɛ cogo min na tile 5 o de talen don ka bila o ko in hukumu kɔnɔna na CNT maaw ye batakikɛ bi k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'u baarakɛɲɔgɔn n'u terikɛ n'u jɛɲɔgɔn n'o ye Adama Fɔnba ye k'ale ale ka kalifa minɛ a la kunungo ni Ala sɔnna a ma kari o bɛna kɛ a ka jɛnɛja ye a bɛ kɛ Kati kɔkɔ an bɛ dugawu kɛ sa Fɔnba Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Falaye Keyita tun bɛ ani ne su in na ta an b'o jɛ sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ conseil des ministres ale kibaruya premier ministre ye laseli min kɛ bamanankan na ani n'an ye kunnafoni wɛrɛ minnu sɔrɔ ka far'o kan an na o d'aw ma sini Ala k'an bɔ su la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya